An balimaw ani yankuma, bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko maliyɛn 138 olu de kan ka bɔ Algérie ni ka na Mali kɔnɔna na bi. O kunnafoni bɔra yɔrɔ min na, o ye minisiriso min bɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ka kow kunna. O minisiriso in kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko min ye nin maliyɛn ninnu ka nali ye, ko o tɛ dɔwɛrɛ ko i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na, ko gɛlɛya sugu minnu tun bɛ ka maliyɛnw sɛgɛrɛ Algérie jamana kan, ko maliyɛn minnu b'o o gɛlɛya ninnu na kɔni, ko walasa k'u bɛ se ka bɔ gɛlɛya la cogoya min na, k'o de la kɔni k'olu ye nin wale in kɔni bila sen kan cogo min na, k'u bɛ na ni maliyɛn ninnu ye k'a sɔrɔ k'u ma dɔrɔmɛ kelen bɔ. O tɛmɛnen kɔ bɔ yen, nin mɔgɔ kelen y'a fɔ kɔni ko nin tɛ u ka walew bɛɛ ye, ko k'a d'a kan ko a ma mɛn kosɛbɛ, ko maliyɛn 83 k'olu nana Mali la ka ban yɛrɛ, k'olu tun bɛ Tamanrasset ni o ye Algérie dugu dɔ ye, min ye Libi ye, ko nin gɛlɛya kelenw de bɛ maliyɛnw kan yen yɔrɔ la. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ, san daminɛ ni sisan cɛ, ko maliyɛn minnu taara ka na an ka jamana kɔnɔ ka bɔ Libi, k'olu bɛ taa fo 3000 la. Ko gɛlɛya ninnu kɔni tɛ gɛlɛya minnu filɛ nin ye ka maliyɛnw sɔrɔ, ko kun tɛ dɔwɛrɛ ye, ko lakanabaliya min bɛ an ka jamana ninnu bɛɛ kɔnɔ, ko o de kɔni kama ko Algérie ni Libi ni dugu caman kɔni k'u kɛlen don ka wale dɔw ta, nka komi wale ninnu kɔni i n'a fɔ a b'a kalama k'u bɛ tila ka kɛ dantɛmɛ walew ye. O tɛmɛnen kɔ bɔ yen, an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko an ka jamana kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tomiya fo ka se Jafarabe yen kɔni, banbaanci juguw kɔni u kɛlen don k'u ka wale jugu kɔni daminɛ. Min ye an ka finitigiw ye, u ka mobili dɔ kɔni tatɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kere, ko ntɛnɛndon kɔni u ka mobili yɛlɛla mugujugu dɔ kan ni ka tiɲɛni kɛ. Nka an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ 2 kɔni an ka finitigiw la olu joginna, nka mɔgɔ ma sa nin ko in na. O tɛmɛnen kɔ bɔ yen, ntɛnɛndon yɛrɛ ka dugu jɛ tarata la, min ye Wan ye ni ale bɛ Tomiya mara la, yen kɔni gendarmerie ka daga so min bɛ yɔrɔ la, yen fɛnɛ banbaanci juguw kɔni taara bin yen kan. O kɔni o ta juguyara ka d'a kan mɔgɔ kelen kɔni o ni tora a la, mɔgɔ 2 fɛnɛ joginna. O don kelen in na fɛnɛ, min ye Joro ye ni ale bɛ Marakala mara la, yen fɛnɛ gendarmerie so min bɛ yɔrɔ la fɛnɛ, binkannikɛlaw kɔni taara yen fɛnɛ, u taara bin yen fɛnɛ kan. O kɔni t'a la, mɔgɔ kɔni mɔgɔ ma jogin wa mɔgɔ ma sa fɛnɛ. O ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi. An ni jago kulomajɔ la.